ira client be ke mo fladron de mo fladron avec quoi drone to nu be bu yere ngini de parce que ou ye kunangodi mais madame Bafano aya signé ka bula ko Morgan de afo nte somaye nte mori nte soma den nte mori den mais ni mi fo ala barikala nda barikala ni kene mi fo nda baran na keni ala bo mini 2025 jeli muso do be fini bula Mariamba sababula duguliu aya signé ka bula duguliu 2025 jeli muso do be fini bula Mariamba sababula na ma ke rafuma tout Safi Diabaté ne bura muso Safi Diabaté Safi mbe kuma do fi mamenu yikele jeli muso menu yikele 2025 abina gela olubolo alaba ubeta réconciliation que Safi Diabaté fait awmata Fatimuni fait alaba awbeta réconciliation que Safi Diabaté fait soit awbolo parce que Mariamba ye Bamako mine de tete Mariamba ye Bamako mine de mogote do mogote bo aye Bamako mine ka akuru de awbeta yafa de Safi Diabaté fait awbeta allié que Safi Diabaté fait na maka ko fo tout parce que vous n'avez pas de choix, vous n'avez aucun choix. Fanny Bemolo réseau sans fait. Nga fanou be cette publicité là. Berati gouleur la publicité là. Boisson tous les bonbons. Thé tous les bonbons. Thé Fatoumata Batouli Nyang. Mouvement ambiko. Thé kele miniami. Abi hakilisi abi galabou kenya. Madame ba de publicité quand ça ngere. On va tous les bonbons de publicité pour Mariamba Bolo. 2022, Aouya Bama, aura publicité en 2025. Ah, la Raïda Rosmaya, Intel la bonne. Non, on va tâter ça qui nous met à. Et Mariamba le challenge qui est battu l'angle à tirer d'ongodo. Ah, donc il faut la beaucoup. Bilay. Mariamba est battu l'angle à donc il a battu l'angle. N'avait challenge que avec battu l'angle à te tous les bonbons. À bois de mina bolo à challenge que naï. Parce que a donné si donc on a donc il a Fatoumata battu l'angle. Omar Daf il ya fama de. Mais Daf ni s'emprunter. Omar Daf ni be faire que torotigi. Omar Daf ni be faire que torotigi Daf. Million boy radi Mariamba ma. Olay bilay Umar Daf ni be fera ke togotigi milliard bi kun Umar Daf mais Mali kono a donné te kosobe ni be fera milliard ko la don kosobe Umar Daf aya fo Dafoué connaît Morgan Ngotan c'est un milliardaire c'est un jeune il n'a même pas 38 ans Umar Daf est demsende il n'a même pas 38 ans Umar Daf ni be fe Mali begi togofo ina fo mama labe togobe ga fo chogamina Baruni Gambi togobe ga fo chogamina $1 togobe ga fo chogamina Omar Daf na folo boy di Mariamba ma Mariamba invité kaso Omar Daf ni Mariamba invité ka do kaso kono domina kakata sumu sigi kaso kono Omar Daf billahi sumata lailezi ibe sano togotigi ade je Mariamba bora la de Mariamba bora togotigi ulade ale bora togotigi ulade ale be koba de ke ale bora togotigi de la ni bora togotigi la dro ngolanga so ma jeli asoro ngaso ni sampre je sera to di mokoma iba me jeli muso da ko ne wolla angaso kono jeli madel ga bo anga du kono wa jeli muso et sera to di moko fanama et sera to di mokoma ko e wolla du mi ngono to tigi ma boy jeli ma ba ga du kono et sera to di mokoma mamu ko kale wolla du mi ngono mamu bangena romina to tigi de boray ngara u de bora so kono ngara bonda de do jeli bonda de do mamu bisaka toko di mogoma ngo mamu bisaka toko di mogoma parce que mamu bangena du mingono a bangena ngara du de kono wale bisaka toko di mogo fanama mais jeli muso mon ngo ane wala du mingono jeli muso te jeli mo banga du kono e bisaka toko di mogoma e bisaka toko di mogoma wa ijonga Ijong yerbade ateni ha mamu charla la yison koy la ilaha illallah muhammadur rasulullah
Aïe, t-shirt tout bas, Morgan. J'avais un t-shirt de Mariamba avec les photos de Mariamba. Aïe. Pati sakana. Lava kibaru. Mamu kele wana. Kele fait no fait mamu, itu donga fie. Kele mimbi no fait itu donga fie. Ibe kele de go jagoya. Kele mimbi no fait mamu itu donga fie. Ebe kele de jagoya mamu ishe kote o. Et regardez ton nez là, il nous fleque. Et regardez ta souriant, il nous fleque. Et regardez ta beauté, il ketchoko fleque mamu. Jagoya ebe kele de goy. Billah ebe. Jeli muso do be Bamako lu formu ina fo tori takada ji sanfɛ tori ina fo tori mama ebe kele de koyi I jo choko kaɲi I senw kaɲi I bolo kaɲi I ɲada cɛ kaɲi I ayele ɲiw cɛ hey mamu yele ɲiw tɛ jeli muso be Mali kɔnɔ hani yolu di ne ma gratuit ne tolu fɛ gratuit Morgan c'était un célibataire on va te donner ça hani yolu di ne ma gratuit ne tolu fɛ billahi kana dango ube jeli akede ani yolu di ne ma gratuit ne tolu fɛ billahi mamu fileke kele fɛn b'a nɔfɛ a cɛ kaɲi a bɛ se dɔnkilida la a man ka di den mandi do den kunnandi do da kunnandi do mɔgɔ tere ɲuman do a tere kaɲi kosɛbɛ fɛn bɛ maramba nɔfɛ tere ɲuman kɛlɛ dɔrɔn de do bilanga tere kaɲi maramba tere kaɲi tere a kɛlɛ fɛn b'i nɔfɛ a bɛ de filɛ nin I cɛ kaɲi I ye cogo kaɲi I fini don cogo kaɲi I samara don cogo kaɲi I micro ta cogo kaɲi I dɔnkilida cogo kaɲi I challenge kɛ cogo kaɲi I ka folikɛlaw bɛ se I ka nga mana voix fɛn ta folikɛlaw bɛ tila k'o voix juru de ta ka tugu a nɔfɛ mamu kɛlɛ fɛn b'i nɔfɛ a kɛlɛ bɛɛ de filɛ nin I voix kaɲi toro I mana voix fɛn ta juru fɔlɔw bɛ tila ka foli fɔlɔw bɛ tila ka foli ta k'a bɛrɛ mamu ya ka kɛlɛ in tɛna ban dɛ ne de bɛna n cɛsiri o bilayi parce que nin tɛ mɔgɔ gansan ye dɛ ce n'est pas n'importe qui elle n'est pas n'importe qui ijo nga mamu boy be tila ka na maramba photo nye babani kone nye ka vidéo do de mais vidéo une partie a Bené Morgan intéressé très bien, ça m'intéresse beaucoup même. Babani kone yi kanto dongilda la ko George Weah balolembe Liberia. Subhanallah uzbillah mina shaitanir rajim. Allahu akbar. Babani kone kuma jugu bori da koy. Babani kone ego ko George Weah balolembe Liberia. Hari ga daji tu ga boyda. Engo fula musique gena mami be musique gen kungo kono Liberia. O de nana kile gan fera George Weah ta ka boka bi. John de yoke. Ne ma fi ngo jeli muso olu kana dongili da nu e dongili da ila drongo yi ko banende ya. George ko ma bo be da kono. Flami ari sini akuma foli malo Bené Morgan na. Hari sini kuma yi foli malo Bené Morgan na. Flam misi gena de ka misi gen kungo kono. Bila o de nana un coup sec ka George ta ka binduguma. Ka George Weah ta ka binduguma. Élection présidentielle Liberia élection na flam misi gena de nana ka George Tagabi hal tokote China munde yoke George Tara ma tere jugu minu ere so Asimu Goïta flene Mali kono yani ka ta foko George Weah afoko Asimu Goïta Asimu tabeke wakati minango o wakati hukumna tabeke wakati minango o wakati hukumna tabeke wakati minango o wakati hukumna ku flam misi gena flam imbe misi gen kungo kono un coup sec au de nana George Weah ataka boka bi en tant qu'un ancien footballeur George ancien footballeur mais fula misi gena de nana un coup à George taka boka bi élection présidentielle la Guinée et Liberia disons Liberia baba ni connaît pas George Weah balolembe Liberia malo abe ngini nga George faka ngo depuis George a bolo do bolo do c'est fini George Weah ka ko nga te se kanya fo aw be kuma munu fo kaba kodo aw be kuma munu fo akuma te se kanya fo e beta George fo kadi ko be jogodi billahi flam misi gena élection présidentielle Liberia flam misi gena de nana un coup à George Weah ataka boka bi halisi nga foli kuma lo Bené Morgan na e mi babo ko Morgan e mi ba ne banani chenga chembe Paris koy voilà je suis à Paris hein. Lille c'est loin. Paris-Lille, 400 km. Ah, mais Paris qu'on en a.
Ah, je suis à Paris. Hein. Voilà. Flam misi gena de ode nanaka zozu ya takabi. Jelimuso la kana so wa do ga sokono. Jelimuso la kana so wa dongli daila. Flam misi gena ode nanaka zozu takaboka bi kake président Liberia un coup. Nga malo akumene fora. George élection kera Liberia wakati mina. Liberia élection kera dron résultat bora dron. Ne clé fla de ko wakati kungolo dimi bena kwa. Mawe mi fonga eske tiante. Afora ko jelimuso la kona e dongli daila dron ko ira ko banende. Nga asino George muna George ya masera gagner. Et puis George aura voix kera 41 de aura voix tara fo 81 voix tara fo 81. Baba ne connaît pas ko George ya be ko fe mi molo alendo. Hein? Eh ben, vous avez Liberia. Et puis, Mamou Tarami fait Liberia, ou de Gaïna Gouy. Madame Batarami fait Liberia, ou de Gaïna élection à Liberia. Aïe, Liberia, gade ou Nininga. Minoube, Liberia, minoube, réseau sans faire ou Nininga. Madame Batarami fait de, ou de Gaïna élection présidentielle là. Ou de Georges Boka, plus de 82,18. Baba, nous connaissons pas comment on a fait. Wallahi. Ebe ka malo kuma fore musoroba ikanga malo ade ebe ka malo kuma fore musoroba ebe ka George wi amin to fobi ni fe malo abe Liberia ga de unabi ima e fobi depuis George bina Liberia fobi Liberia ga de uma se ka courage soro jeli muso ka kola tuguni galondo morgane tien fobe nye galondige depuis George wi abina fobi Liberia ga de uma se ka courage soro jeli muso ka kola munde yoke ngo munde yoke élection un coup signé kelen élection signé kelen dron ga sera zozu ya boka bi signé kelen hein signé kelen pedro fo bi libéra den de be kay courage sur ko la tuni mogote ya personne e me ata zor baba ni ko na la ka segini nyuma ni sans prendre ni segina be poko sori ni mo poko sori la i khafo ma tout voilà. Quel est le ah, maman, il check ainda. Maman, il check ainda. Parti. Ala de aki yegoi. Aïe, de maman bolo là. A bolo flek. Merente ba kankoro. Tête. Mere. Maman, là, ils sont goi. Eni dagabana mobili. Ngo Davido. Et Nigeria. I'm from Nigeria. Aïta Davido a clip ou flé. Aïta Davido a clip ou flé. Avec clip ou fait tourner Nigeria. Ni mobili n'yona de babela. Ni mobili n'yona. Wallahi bilay. Mobili 300 euros et 500 euros, 1000 euros. D'où contrôle de. D'où 3 étages mobili de. Davido a clip ou tourner ni olude. Ni Davido a clip ou flé. Davido a clip ou fait tourner. Il va sur le mobili nous de babolo. Ni takabana mobili nous. Olude babolo. Il va sur une dagabana mobile nous de Davido bolo avec clip pour tourner ni nous de awa vocabo do fondement anga diala jagoya awbe jeni musoina jeli muso be mali kono aw wolo ani sisante depuis aw ga demuli kera aw faga du kono fobi aw se madel ga doni mobile ngono morgane galon tige jeli muso be bamako konana depuis u wolo la u faga du kono fobi u se madel ga doni mobile ngono ni mobile aljine mobili do ima delega se aljine kono folo jie aljine ni mobili ngonna de do ni be ni ngono dron abe ina fo ibe aljine do jie aljine bilaha mobili flene ni do ni barakati ko tsaka ni mobili sarade ite sera ni soro par qui grâce à Oura 12-12 ah quand même moi je suis très fier de Oura 12-12 Oura mamala. Non, franchement, je suis très fier de eux. Maman est dongli da maman la phobie. Ah non, dongo da challenge be réseau fambe fait. Ne ura ka mobili. Maman ma do shijo la folode. Au ka to dro maman ka do shijo la dro aka kangumani fili ura 12-12. Maman on est prêt hein. Maman, nous sommes prêts pour le dongli duma de ura 12-12. On est prêts. En prenendo. Dongli duma go sanku. IBCD, talent de bila. Kamara masik l'enfleke. Ngo Amerique be bamako. Ninu américain de.
Bamako. Ninu américain de. Elle est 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 américain. Ah, si tu le mobile sans vie. Era kemefula do kasaki san kai garla kemefula. Kawolo kai kasaki san kai garla kemefula. Era na dongli dake Bamako kebi sera si le mobile sans vie. Kai dongli la wa ya fama de. Kai dongli la wa ay ya fama de. Mais et sera wolo kai. Akla kasaki san kai garla kemefula. Era na Bamako kibe si le mobile sans vie. Hani esanu dimete farinya. Te kosini ngone be bara chenete bara foi keshini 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 lundi c'est bon et nana ni nga famille ma nyo ça fait 3 ans ni nga mobili min dira manyina jeri musote mali kono mobili nyogona dira mogo mima aya fo kele mobili min dira maramba mangina jeli musote mali kono anyogona de la di mogoma aya fo kele fisiri wale ay tien maramba e du minjo awya me folo ka boko baba sura e du jo ka di maramba ma folo awyo me awya me ko baba sura e du jo ka di maramba ma folo wa amakede aga dongilida aga sumu aga concert o de grâce wabwe aye ahalala dujo ote fly baba ni kone mena ni baba ni kone ka côté don dabia baba sera bana ngoro 2020 ou 2022 baba sera bana 2021 ou 2022 baba ni kone be dumi ngono baba sera dujo ka di baba ni kone ma hari baba ni kone mali jeli muso be baba ni kone nyogon fisiri wale dente mali jeli muso be baba ni kone nyogon fisiri wale te mali jeli muso be baba sera fatura yam baba sera fem bela jelenke baba ni kone aye fem bela jilen ke baba ni kone mais baba sura fatura yan billahi ni Salif Keita ni jo nayni jabate no lu flatte hali gaire connaissance ke baba somogo ye baba ni kone make hali gaire connaissance ke baba sura somogo ye billahi baba ni make hali gaire connaissance ke baba sura somogo ye iyake a fatura kata dabia nayni jabate avion ta kata jigi dabia Salif Keita boraka hommage randi baba sura ye jeli muso yake fobi iyake jeli muso fobi on te galonde la de abekra ka on to réseau sans faire abekra ka on to réseau sociaux de sans faire abe wa sur TikTok ko te fengela ko sobede abekra ka on to réseau sociaux sans faire naini jabate avion ta ka bo Bamako ka ta fo dabia ka ta baba sura ka famille dabia kile joli baba sura naini jabate be dabia kile joli naini jabate kile joli ke dabia Salif Keita bora yanga hommage randi baba suraye e baba ni kone baba suraye duta ka di baba ni kone maya baba ni kone hari ka fo ala ka baba sura dairo sumaya bilay baba ni kone make e nyogon jeli muso fisiri wale de be mali kono e nyogon jeli muso tere dugu de be mali kono akara malien be nyana ko ni Morgan e galontige mba kuma fo malien do ka fo ko Morgan e galontige mbe dalu contre dalu prévu contre prévu dalu contre dalu mbodema prévu contre prévu baba sura fem bela jele ke baba ni kone baba sura fatura ha baba ni kone kata baba sura somogo fo imake naini jabate yake Salifu Keita yake e make into horon kolonya e jelmuso ikanga mola kuma sugu do folla de ikanga mola kuma sugu do folla baba sura fatura ya baba sura fem bela jele ke e asomogo be ute ma etodon ere connaissance tila ebe fera boli bi jeli demiseni munube ebe fera boli olu fana no fera ka toko de ngina ate di magoy baba ni ngona ate di magoy billahi ka tante nduguni i ka tan pasera mena i ka tante mo shi bolo tuguni ha baba ni ari bi baba ni kone billahi hari bi baba ni i ka tante mo shi bolo e del muso kirikarani del muso ni ya a fasalendo ina fo Ethiopia wulu hein aja kungolo miseni korote fako sa mademoiselle 45 ans aja kungolo miseni kanga mola kuma sugu do folla de aja kungolo miseni kanga mola kuma sugu do folla eni samprente ibe fo sambi olonfla l'âge de 75 ans baba sura fatura yangoy imata baba sura ka famille foi har ka hommage randi make
Voilà. Halka hommage randi baba sur la famille imake. Et bien amour faut on yana. Quand il se dit hey li ayeta libéré avec Georges B. Na oni Georges ni nyoye ni je akwa fone mako tout. Na oni Georges wu ay nyoye akwa fone mako tout. Et ka tira fanga d'Afrique. Tellement que le peuple libérien bec me Georges fait. Mais depuis Jel Mousso de Abolo de Georges Bolodro, Georges Bina Peu, Bila Bintoko Juguna, Georges Binchoko Jugara Chuga Dola quoi. Allah Wakibaru, Odake Mali Wartiki Benebe Douadeke. Alors Mariamba Nyesi Mali Wartiki Bela Jelema. Jel Mousso Noi, et Batulinan Gitane, mouvement Ambiko, Fatmata Batulinan. Mais de si Joro, mais Batulinan face à Dandona si Joro Batulinan. Asera kaka. E ura douze bende milliardaire de do milliard de be ura kun. Ona e min yata do sido woni ka fasada na e wari min dimo wi garsike de. Ura ta di be made. Ura douze ta di be made. Ngo ura douze ura te wari bo kun ka di jeli bela jelema. Abado jeli muso fenfena. O jeli muso yi nangama dendo o jeli muso yi abese kode la o jeli muso yi o tere kan jeli muso tere jugu ura douze te wari ta ka di oma. Jeli muso mbe na tere ka jugu ura te wari ta ka do jeli muso tere jugu ma. Morgan e galon tige. Ah jeli muso tara ura fe o. Muna ura ma saka ko lu jatigi. Hari sina makaye. Ala bisa ka maramba so jogodi. Ki so mobile mimbe 100 millions keme. 105 millions 105 000 euros. Euro ba joli. Euro ba keme ani duru. Alaga o mobile ka di e maramba ma 2025 konana. 2025 mariamba ka mogota ani wolonvla kudo avion gono ka bo Bamako ka tamaga. Baba ni kone awolo ani sante Bamako sambi wolonvla ani woro. Adela ka mogo kelena tubi mali gono. Baba ni kone de la ka mogo kelenta ka tana e maga. Maman, tout ça fait partie de la guerre. Parce que ce que tu as fait dans les milieux artistiques, c'est la première fois dans l'histoire. Depuis Banzoumana Sissoko, Segou Banzoumana be ngoni fo Mali la wakatimina. Oluma dele ka di nyona ke. Depuis Segou Banzoumana babe ngoni fo Mali la wakatimina. Wallahi ni nyona ma dele ka ke. Matani wolonvla udo avion ngono kata nou e maga o ekele. Iradou jo 3 étages saba. O valeur beta fo million keme duru. Bola tuguni kakila ka mobili soro mobili min valeur beta fo euro ba keme ani duru. Ote ko baye jeli muso min dalen ba singila ngo jeli muso tara maga est-ce que oni mogo fla takara mara maga mogo chefo mogo tan ani wolonvla o be hasidia bula sampre ba o be fara ko so kono aya usigi hasidi denyala mara mba be ka avancer koy isigi nyengo denyala kana mikoro juru tade mara mba ba ka tandela mamu ba isigi nyengo denya ni jugusa go denya ni tete kule denya la kita ke fleli woni fe ka muso nyengo ya ka alien nyini muso kama isigi jugusa go denya la mamu ba ka tande la ba ka militi de la abaka seconde de la jugusa go denu no auto sumusro Bamako awni kotiki umandi awni na folotiki umandi galzi jeli muso galzige bane nunu ala ka barka do mamu de bilay ne te ka sumusro Mali wono oyi ngode ni te ka jatigi soro Mali wono oyi ngode ni te ka fenge soro Mali wono oyi ngode mamu baka tande la baka militi de la baka seconde de la o nyengo denya kama isigilendo sokono dongo do ibe ka fenêtre ni fle e no mamu mabobia e ay destination du mendeta ne ba hari message hari appel te dona ne consistant ne ba hari mo ka message vocal te dona consistant a bekro drone bilay qui si glendo sokono dron ki ga téléphone ta dron ga réseau fle unya bala dron maramba dum fle na be buka ta oro aba foko destination sumu destination inconnu destination privé orati aba foko destination privée destination inconnue abo de bla kawo si glendo sokono barika banne no auto sumu soro awni kotigi mandi imani ka téléphone ta ka do TikTok kono imani ka téléphone ta ka ta Facebook sanfé e nya ba sebene na maramba kelen do ka bla ko destination inconnue maramba du mara sebene ko destination o e de ta na fulo minakana ka ta na fulo kuru ka bla ka saki kono maramba mara sebene ko destination inconnue abeta war de kuru ka bla ka saki kono o nyengo denya ka madore be mone ka sigi ibe dimi re ka ma ka sigi
ni ba faga de koy a soma taw bolo mi se mariambala a mori taw bolo mi se mariambala a video kala ta a bara ka video kala danga deni nunu kende a ka video ko mo de ko ne ma ko morgan jeli ko neme sino aw he mais aw kana pressé e mamu baga sumuna ka fenke onyengo denya kama o be ka do toro bamako ni do ma faga de anga mobili joata ni te faire marambaka mobili 105 000 euros ni te faire mobili e nyekisela aki fali baga ma TikTok boykin Facebook boykin sinon hari sini mamu ka mobili ne ma na publicité ka ma folo ne be nale na ma kasa tira baunu na ya ka famatu mobile ni be mobili nga effet tout ça c'est l'effet des voitures de Maramba. C'est la première fois dans l'histoire du Mali a on be wura 12 donc phobie doka foko ma do tra wura fait un coup ka mobili ta ka dati la mo ma direct a ma dele rake sidiki beta wura fait sidiki jabata beta wura 12 fait bagi beta wura bagi deta bagi jabate funta che bagi beta wura 12 fait ni funta aba foka nya uson mais ni Mariamba te ni ma dele rake mali jeli million kono ko ka ta wura 12 fo signer kele wura ka wuli un coup ka mobile clé ta ka dama ko mobile flenya dima a valeur beta fo million euro ba keme ani duru 105 000 euros adela ka ke mali kono ngo adela ka ke mali kono folo wa ko do tra wura ngo jeli muso tari jo wura ka parking kono aw ka bingini mati jo wura ka parking kono a video bende na ko morgane ka amba video ta kubla koy bingini tari jo wura ka parking wura hari wura ma dorome mugandama hari wura 12 ma dorome mugandama bil har dorome wura 12 ma dama même 20 francs wura ma di bingini ma kati jo fo wura ka parking maramba kata wura 12 fait domina wura farigasi ko nyanya o maramba ko dra ko nyanya ipati sakana mamu ala gani jira nyanya danela de ni nyanya dane morgana mamu Fokisa barake denko keni ega du kono obana ni mamu nyanya dane morgana nebe ndogoni kelende ta mbendogoni ndode di Mariamba ngo Mariamba nyeni ndima ika sokona ika samburu salon ika escalier nunu mamu mbendogoni ndodi mabwe ni mamu nyanya dane la drum mbendogoni de dama ngo barake denko tile tukuni barake den femfe mi bolo mamu afoku be gatira so morgana ya dogoni ndima mbagege mambe nyanya atenya da fuwarila kwa aya da karata kabala ngo karat ilaida mamu Canada ne morgana ni imadele ka me folo ko kasaye mo ta ka di mafu kamata ka di mama fu mamu ne nyanya danila dongodo mbendokon ta ka di mamba fu ngo barake den femfe mbika so kono mamu abegen watu kaso nyendokon dima wani ya da sinye fula mbendokon fula dima abege koy parce que IBCD ti se IBC dongil dala de nyanya te da bedela aya da wura la yoro mina wura ka wuli ka mobile clé ta ko ni mobile clé di Maramba ma aye mobile fle amake kaw no mamu ye reconnaissance jeli muso yi itanya da bela de jeli muso do be hari jeli muso do ko sorio awte so wole nto Mariamba bolo aye so wole nto Mariamba bolo Maramba ndu be so wole no jelmuso do be wolu balanendo so wole ma dronde aw balanendo so wole ma awdunte se aw tato Maramba bolo nyanya Mariamba so Mariamba ale debe se nimbela Maramba be nyanya da fuwalla no wani Maramba e nyanya daila kwa billahi tallahi le jibe na folo boka dama ni na folo tibole be kojugu ke aya da karata kabala seni sanfe domina ngo karata ya portefeuille daila ka warbo fo mawde karata bolo mina ko karata kain tellement que karata ko jinaw de kumbe katema lenye ko jinaw de be kateme folo ura kumbe mo so ura duzu be mo so mais c'est très rare ka foko ura e mo so un coup isigiro ndra ura fait un coup ay na folo boka dia folo ko gelende mais c'est la première fois jeli muso kata ura duzu ka sokono ka foli fo muso kun ka foli fo wolo den kun o roni bedron ura 12 ka se ka mobile clé ta ka dama
makita fana sanusa kidama ni barikati ko betsaka ni kede duguliu aya ou disi gosina were yorobe ma morga je suis très fier de Dougouli a beni ali kurana ni jelmuso ko gadine dugugolo sanfe bi wore Mariam Bade ala ta ko fe ni jelmuso ko gadine morgane dugugolo sanfe bi wore Mariam Bade mamu fansu parce que kadaka nyabala kurazi mimbala nyabala abese dongil damina nyabala tala mimbala nyabala be ka soro minke jelia kono ni alama do faraga ala kana femboala hasidi dentere jugude den danga de mbere so safe mamu a mobili nyumante mobili wa muga e fa wolo ani sanje fa de laga do ni mobili ngono ifa wolo ni sanje de laga do ni mobili ngono neni mobili songo fo ifa e bi ifa be boga bi awte nyengo de adabla iba fe rezo safe nyenyenye ngamara ba do abe fantande drome kelenta si wolo fakun fama de onte nyogon jugu yawo fama de onte nyogon jugu ni e fe rezo safe mamuta abe fantande e de la ka fama de nyogon jugu ya mo munu faru fa da balo tubolo olu de dabe gere mam kamaramba do ya olu drone de betan fama de ngo wura mamu do ya o grand jamais parce que mamu baka soro minke o de ka di fama de ba ka fana be ka na folo solo dona tawla abina se ganya fantande uma mais fantande nyo hasidi dente ni fe rezo sanfe mamu nge abe hasidi den drome kelenta si fa ko awte jugan ndabla mamu wala de akiede ni mi mon content dron ibe bomako maramba e mobile soro mon content iye jeli musode ni mata 3e point sanfe andanta ya vie tire kanga mali saragai mali mako be saraga la sang merci beaucoup mali mako am mako be ka saraga bo 3e point sanfe sang jeli muso do be ngabo ko maramba e mobile soro ako heni bila adigilem bila mandiye 3e point bende ni mata yele 3e point ni mata yele 3e point sanfe nyogon danga de mawolo ni tra 3e point sanfe de an ba do ngabo ko indigilendo ila 3e point bende mamu ga mobile babolo 3e point be mam baga du kono 3e point B mam beta sumun ke dongodo 3e point B dongodo privé de mambolo sumun privé o laba yemi abado maramba ko kunun kama se ga direct ke me ko bi na etan soro ay live ay reporter quoi mais ko duguli wa sigini surprise doyi mina kuma do fawe bi duguli fanu aw hakili tonga kuma ina kosobe ibado mamba bla wakati be sumun privé merci beaucoup Mariam Baba bla wakati be privé hier ko c'était batul donc akuma nga marende fe batul nyang batul nyang de farama ma wala matugno ite marama wala kaka ni ka sokono sinye kele ki ba dabla donc kuna tra batul de fe kunu alhamdulillah rabbil alamin ngom ko te maramba del muso somaji del muso someru nunu jeli muso someri nunu batul yangi ma wole goy wa batul yangi ma bote awla abe mamu drone wele ngo aja kungolo miseni aja disco baba ni kone ni yae ebe ka fengen nunu kebi me kuma do fiede ete sumunde sur la tukuni aja disco ni samprente egi sigi ga sokono do ga do ke jeli demisenu ah oui aja nyengo banyango egi sigira sokono de ga do ke jel demisonu e droit bana oyo banende e mamu tara sumu nge batu nga so me kuma kelen fa webi tuma be mamu tabla ko privé ala ga sini kena dambela jelema o mamu kelen ama ko surprise bien 2025 ite ban ni maramba ma jet privé ta ga présenter à Kanoubaga ou la ko fuma ko to 2025 ite ban Mariam Babe jet privé ta ka présenté à Kanoubaga wala ka fuma ko tout abaki na ma jet privé présenté à wala ka fona morgan ma ko tout aba ko privé ama ko privé sumu Mariam Baba ko privé aga fembe privé de na ma jet privé ta ka présenté à wala ka fona ma ko tout
a bɛ jet privé ta ka présenter wa a b'a kɛ n'o kɛra fa bɛ don jelimuso dɔ la Bamako ka gɛlɛn cogoya min na Maramba bɛ ka garisɛgɛ sɔrɔ don o don jelimuso barika bannen sigilen don so kɔnɔ don o don aw tɛ sumu sɔrɔ aw tɛ kɔɲɔ sɔrɔ aw cɛ b'a fɔ don o don i ɲɛjugu bɔnna n ka dumuni ma mɔ fɔlɔ mun dumuni sugu de kɛra bi han i ɲɛjugu bɔnna ni Maramba n'a ma jet privé san Mali kɔnɔ ɲina aw ka fɔ ne ma ko tout jet privé a b'a san a ye sigi aw ka filɛli kɛ dɔrɔn défi de ka d'a ye mais tellement que Mali jelimuso barika bannen don Maramba tɛ dɛ Mali jelimuso ta tiɲɛnen don Maramba ni Safi Jabate tɛ dɛ sinon Maramba ye défi lancé yan aw minnu wulila dangadenya la réseau sanfɛ k'aw faden de ye Maramba ye micro juru aw ni Maramba ba sama fani ko aw ni Maramba ba sama fani min bɛ n bolo Maramba ka faniw bɛ tan Maramba ye défi lancé jelimuso ma wolo Mali kɔnɔ min sera k'a défi relever Maramba ye défi lancé